Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ. Trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. لبيك اللهم لبيك. En balimaw ni ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage wa commission ba k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko Saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ. O de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ. Ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona. O de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ. Nin tun ye kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission. Ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma. Assalamu alaikum. لا شريك لك. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ. Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw
aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na aw be weleli kɛ 36077 la walima agence edem sa mun ka surun aw la. Sungalo ne ko itara ci na wa dugutigi e fana sa taji ben kuma Sungalo ni gɛlɛya nana a bɛ ɲɛɲini ni hakili de e ma y'an ye ci bila Saka ma wa i fana sa ani ce amba fulakɛ nin ye mun ye kun nɔnɔ kɛnɛ ni y'a kuma jaabi cogo sugu jumɛn o tuma i ka ɲɛ cilen don wa kabini kunu ne a m'a fɔ ko n bɛ taa sanse ɲini wa bi de ɲɛ dɔɔnin sɔrɔ fulakɛ hakɛ to ne bɛ se ka dɔ sɔrɔ ka kɛ n ka mobilɛti kɔnɔ awɔ an b'a tila min bɛ ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ gɛlɛya waati an ka ɲɔgɔn dɛmɛ nka Sungalo ni nin kun ye i kun tɛ sɔn a tilali ma dɛ an cɛ dugutigi dugutigi anw nana dɛ dugu mansin bɛɛ jɔra ɲɔsi mansin tigasilan ɲɔfololan kɔlɔsilan hali an bɛ ji sama ni mɔtɛri minnu ye ka n'an nakɔw sɔn a bɛɛ jɔlen don o tɛ ɲuman ye dɛ taji tɛ dugu kɔnɔ a ko bɛ ɲini ka kɛ kangalangaki ye dɛ an ce Saka a ko ɲɛ sɔrɔla Sungalo a to an ka dɔn mɛn sa i t'a to hali cɛ kana fɔlɔ ne mun dugutigi taji sɔrɔli gɛlɛyara nka ala barika la dɔ sɔrɔla ka di dugu taji feerelaw ma o ɲana fulakɛ Saka ko duguba kɔnɔ ta fana ka gɛlɛn komi yan wa an bɛ ja minnu ye bɔlɔlɔ sira kan a man ɲi dɛ a bɛ mɔgɔw siran a bɛ mɔgɔw futinɛ i ni hurubina i ni mɛtina tiɲɛ na taji ko gɛlɛya bɛ duguba kɔnɔ nka ɲɛ bɛna sɔrɔ a la jamana ɲɛmɔgɔw bɛ kan k'u seko kɛ nka min bɛ ɲini an fɛ u bɛ ka ja jugu minnu bila bɔlɔlɔ sira fɛ taji ko gɛlɛya kan an kana ba don a la dɛ bari a kɛkun de ye ka jamana mankutu tiɲɛ ka maaw la futinɛ Saka o ne ko taji ko gɛlɛya in bɛ anw dɔrɔn de fɛ Mali la yan wa a y'i dɛ musokuntigi gɛlɛyaw nacogo de tɛ kelen ye n'o tɛ an bɛ dɔɔnin min na i ko bi taji ko gɛlɛya bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ Saka min bɛ ɲini taji feerelaw fɛ ni taji b'u bolo u kana mara u k'a bɔ k'a feere mɔgɔw ma sariya kɔnɔ an bɛɛ de ye kelen ye o nin waati de la mɔgɔw kan k'u ka fasoden ɲumanya jira jamana ɲɛmɔgɔw bɛ baara la dɛ wa u bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ yaasa jamana mago bɛ taji hakɛ min na o ka don jamana kɔnɔ lakana kɔnɔ ala k'o se d'u ma ngɔnga لبيك اللهم لبيك agence dunia travers service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka kotɔ mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. إن الحمد
an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye sibiri ye wala an taara kalo kura la dɛ novambre kalo ale tile fɔlɔ ye bi ye wa fala ale tile fɔlɔ in fana ye farafina sifinw tɔgɔladon fana ye an bɛ dugawu kɛ sa min ye an ka jamana ye ala k'a basigi tilegan in na kuma kelen min bɛ an bolo fala ye o ye tajiko an bɛna kuma caman fɔ o kan nka an ka ko fanba a bɛ taa kɛ faleyakaw fɛ yen faleya chargé de gérer les affaires courantes min bilalen don maire nɔ la fala ye ale ye dugudenw wele ka barosigi kɛ barosigi kuma fanba bɛɛ lajɛlen an bɛna o di an ka baabu laban yɔrɔ la ministre Dawudu ale taara kɛnɛ kan ka taa yɔrɔw lajɛ fala ye surɔ DNCC directeur ale sira station ni ɲɔgɔn cɛ nka halisa maaw ma wasa dɛ wa halisa aranjanw bɛ yɔrɔw la dɛ fala ye wa halisa finitigiw bɛ ka taa station na dɛ sisan san dontɔ Barilabugu k'a fɔ dugu kɔnɔna na shɛli min bɛ yen n'i ye pɔn tigɛ n'i tɛmɛna amapu kɛrɛfɛla la fala ye o finitigiw taara ye dɛ u taara u fereke maaw la ye o de la ne y'a f'i ɲɛna o don ko n k'u ye ngɔrɔni min kɛ k'a fɔ ko n'u ma ɲɛ ko n'u taara yɔrɔ min na k'u ka taa aran jɔ a ma ne kun minɛ ayi u kun k'a fɔ de u ka t'u ka yɔrɔ ninnu na aranjɔ ko yɛrɛ de ka bɔ a la pewu parce que bi ko sisan olu taara yen u y'a bɛɛ ɲami u nana ka na fanga yira mɔgɔw la shɛli badila la bɔn an ye fɛn dɔ ye fala ye kunungo n'i y'a jate minɛ ministre Dawudu taara station fila de la a station fila bɛɛ n'i y'a ye a bɛ kɛ ɲɛna ko mɔgɔw jɔlen tɛ yen jaa ye cogo fɛ wa nka mɔgɔ min bɛ yen o ka ca ni ba hirika ye a labɛnna de a kan ka kɛ cogo min na k'o de yira mɔgɔw la Dawudu tɛmɛtɔ nka ale y'a kɔ don an seginna an nɔkɔrɔ la fala ye bɔn fo de ka dabila an ka bɔlɔnw falen filɛ nin ye kamiyɔnw na u tɛ ka bɔ u nɔ na dɔgɔkun fila sumanta mɔbiliw jɔlen u tɛ ka bɔ u nɔ na duguta mɔbiliw tɛ ka bɔ u nɔ na kamiyɔnba minnu bɛ yen n'olu ye karosori n'u bɛ taa donibaw ta ka na u tɛ ka bɔ u nɔ na o kelen na tuguni station tigiw kana fana kɛlen don ka fɛɛrɛ mun sigi bi o dusukasi ɲini kana maaw fa fala ye jamana ale ye ŋɔni dileki de ye fala ye n'i y'a don a b'i sɔa nka n'i y'a bɔ i langolo b'i to dɛ nka maa kan ka k'i faso fɛ o n'a gɛlɛya bɛɛ an balimakɛ dɔ ale ye bataki ci an ma a ko Bamakɔ kɛra n damanda ye fala ye ko taji sugu de wulilen no bi min bɛ se min tɛ se ko bɛɛ bɛ k'a feere i ta sɔngɔ la dusukasi min bɛ ale la o ye k'a fɔ maa minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ taa station kɔnɔ fala ye ko bɛɛ n'i kungo don dɛ dɔw ye n bɔra ka na n b'a fɛ ka taji k'a san o tigiw bɛ yen dɔw bɛ yen n bɛ taa lala peut-être nin na kɛ n ka sababu ye n ka se ka n ka dayirimɛ sɔrɔ yen yɔrɔ in na wa dɔw bɛ yen olu ta kun ye ka maaw ŋanamuti k'a bɛɛ lajɛlen wari minɛ ka tunu n'u yɛrɛ ye wa fala ye ko nson fana bɛ yen dɛ bi k'an k'an kɔlɔsi ko min ye station ye k'a ka jugu damanda ye bingali bɔsintigila namara yuruguyurugu a bɛɛ lajɛlen ɲɔ ɲɛnen n'o ye maaw tun nisɔndiyara surɔ k'a ye k'a fɔ ko minisiriw bɔra polisi directeur bɔra fala ye ko lala ko min ye polisilakaw ye u ye baara min kɛ u ka ɲɛmaw jɔlen ɲɛna k'a ko na to ten nka halisa aranjanw jɔlen dɛ maaw bɛ degun na hali bi an balimakɛ ko ale kɔni ma min faamu fala ye nin y'a tile 10 ye ale ma se ka gasoil sɔrɔ ka taa n'a y'a ka so min y'a tɔɔrɔ o ye k'a fɔ ale kɔni a n'a denw olu yɛrɛ t'a dɔn u b'a kɛ cogo min sabula kuran o kɛra heure 6 ye fala ye n'o tigɛra i bɛ heure 12 de kɛ i b'i sigi k'ale kɔnɔ wa min ye groupe min bɛ olu fɛ yen u bannen don ka taji feere olu ma a ko min yɛrɛ ka jugu kosɛbɛ fala ye ko station tigiw bɛ dabɔ kuma min ta ka ɲɛsin u ma
u bɛ kuma jugu minnu fɔ u bɛ waleya min ta ka ɲɛsin olu groupe électrogène tigiw ma o de la sa ko ale taalen ale ɲɛna ko bidon ye 3,100 ye fala ye u ma sɔn k'a feere ale ma dɛ a ko a ye station fɛn fɛn ye a ye min lakɔlɔsi ni 10,000 t'i bolo fala ye 20 litres budɔ u t'a feere i ma wa min yɛrɛ ka jugu n'o bɛɛ ye o ye k'a fɔ maa minnu yɛrɛ b'a waleya kɛ o ye pompisiw ye o ye gérants ye o ye maa minnu bɛ n'olu donnen don kurutukurutu ni ŋanamu na wa i bɛ taa k'i jɔ i senkolo kan fo ka taa jɔli yɛrɛ nɛgɛ bɔ i la min ye taji ye i t'a y'i ɲɛ na wa min ye ara min yɛrɛ jɔlen don fana ka tila ka circulation tɔ bɛɛ lajɛlen ɲaami o y'a to ale yɛrɛ kɔni y'a fɔ sa ko ale siranna dɛ sabula ko nin ye hakɛ min ye ale bɛ siran ni hakɛ ɲɛ fala ye ko kunun ko k'ale nisɔndiyara kosɛbɛ sabula a y'a ye k'a fɔ ko gouvernement a ye fɛɛrɛ sigi nka a ma foyi bɔ olu ta la surɔ u tilenna cogo min na tile 10 tɔ in na u sira ten taji min ye pompisiw ye fala ye a ka d'u ye cogo min u y'a kɛ ten wa halisa ko olu jɔlen filɛ u sen kan nin ye min ye kojugu yɛrɛ ye min fɔra ko k'o sigi sen kan n'o ye ka papiye di maaw ma yaasa u ka se ka taji sɔrɔ o papiye yɛrɛ fana di yɔrɔ kelen dɔn tɛ fɔlɔ nka an b'a fɔ an balimakɛ ye a ka taa DNCC la olu de ka baara ye o ye fala ye ko bi Bamakɔ kɔnɔna na 100 sara la ga 97 olu de bɛ lɔgɔ jeni lɔgɔ fana o fana bɛ taa ta de mɔbili minnu bɛ t'o ta n'o ye charbon ye olu bɛɛ jɔlen don k'o de la bi charbon yɛrɛ kɛlen don sa 1,200 ka taa fo 1,600 la a bɛ sɔrɔ cogo min na ni yɛrɛ y'a sɔrɔ cogo min na gazi maa caman y'i sen b'o la kosɛbɛ sabula ale sɔrɔ man di nka an balimakɛ ko sariya laban minnu taara fala ye n'u sera ka olu don ba la la peut-être a ko bɛ se ka ɲɛ nka an ka jamana problème ye min ye sariyaw bɛ ta fala ye minnu kan k'a lawaleya k'a lakɔlɔsi a ka se ka sinsin ka bato olu yɛrɛ tɛ wuli k'u jɔ a ko nɔfɛ o la sa DNCC directeur n'o y'a directeur général ye fala ye ale sira terrain ka surɔ min ye Gédéon Danbele Gédéon n'a ka cɛdenw olu ye munumunu salo kɛ fala ye olu de bɛ taa taji ta ka tugu sitɛrinin kɔ ka na n'a ye k'a don i ka dingɛ kɔnɔ yan'u k'a don u b'a lajɛ mun b'i kun ani u bɛna min k'i kun n'a banna fana i b'olu de wele u bɛna n'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'a banna k'u ye min kɛ kabini ko in daminɛna tarata tɛmɛnen fala ye ko kana se kunun sɔrɔ ma ko sitɛrinin min dira Bamakɔ kɔnɔna na k'a bɛ 100 bɔ wa olu fana olu t'a ta ten dɛ n'olu taara min ye douane kuru kɔnɔna na sitɛrinin bɛɛ de jɔlen don o yɔrɔ in na ye ni min nana aran de don fana olu b'a jateminɛ sa k'a f'u ɲɛna a ye taa ni nin ye nin station in na olu DNCC maaw olu de bɛ wele a fɔ n ma nanzarakan na dépotage ni ka taa k'i kun olu de bɛ t'o baaraw kɛ o la sa surɔ directeur kɔni ye munumunu salo kɛ station caman na ani k'a ɲini a ka cɛdenw fɛ u ka dɔ fara u ka wulikajɔ ni cɛsiri kan yaasa baara minnu fɔra olu bɛ se cogo min na ko olu kɛ ka se fo a dan na min kalifalen don olu la o ye ka taa ni taji ye ka taa k'a kɔnɔ n'a kɛra a kɔnɔ min kɛr'i kun u b'o jate o ye fɔlɔ ye u ye min sɔr'i kun u b'o fana jate ni fɛn t'i kun fana u b'o fana jate minɛ wa n'a banna fala ye e min ye station tigi ye e tɛ se ka taa ta i yɛrɛ ye tuguni dɛ olu de bɛ na ka na k'a kɔnɔ donc o de la sa yɛlɛma min donna baara la o y'a to surɔ maa minnu tun bɛ yen ni olu kun ka station bɛ yen ni taji kun t'o la olu ye u kunda olu dɔw kan ka taa n'o ye o baara de kɛra kunun tilegan fɛ minisiri min bɛ jamana kɔnɔna lakana ko kunna fala ye n'o ye minisiri Dawudi ye a ko k'a ye siɲɛ 1 k'o ka fisa i k'a mɛn siɲɛ 100 ye o y'a to sa ale y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna na ka munumunu salo boloda kununko n'o kun ye octobre kalo tile 31 ye station 2 min filɛ nin ye corridor min filɛ nin ye Dawudabugukaw fɛ yen a taara i ɲɛda o ka ba kɔfɛla y'a yan o kɔfɛ sa min ye Amudalayi ACI ye min ye Yara ye o min bɛ Yara service a taara ka t'i ɲɛda o yɔrɔ fana ka fala ye minisiri ko sa ko a taara yaasa ka taa kɛnɛ kan k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan n'o y'a sɔrɔ o lawaleyalen don ale ka minisiriso kan ka i jeniyɔrɔ fin cogo min o baara kɛcogo k'a taara o lajɛ ta kun ye min ye fana o ye min ye corridor kɔnɔna na ani Yara kɔnɔna na
maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ tajiko ɲɛnabɔ b'u y'olu ye n'o ye gérants ye ani pompisiw ka taa fara maa minnu bɛ yen n'olu ye donibatalaw ka tɔn ɲɛmaaw ye n'o ye chauffeurs ye mobilitigiw fana olu fana ka ɲɛmaaw k'a bɛɛ lajɛlen lamɛn ani ale yɛrɛ ka commandants maa minnu bɛ yen n'u bɛ circulation ko ɲɛnabɔ fala ye ka taa fara GMS mɔgɔw kan sa CCR ni GMS maaw k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ n'o y'a sɔrɔ u bɛ k'u jeniyɔrɔ f'i baarakɛyɔrɔ ninnu na minisiri ko wolomasiri tabaw n'o ye polisilakaw ye olu bilalen ka taa police station dalala la bi ko a kɛra tare maa caman ma fala ye sabula ko yɛlɛmana baara kɛcogo taji dicogo maaw minnu yɛrɛ ta ye station ye u bɛ se ka munumunu cogo di k'u ka baara kɛ u ye nɛgɛw sigi sa ka station donna ni bɔdaw kɛ a la ale taara yɔrɔ min dɛ an t'a fɔ ten sinɔ ɲɛ bɛ nin na cogo min k'a bɛɛ de kan ka kɛ ta fala ye ni donna a ko mobili caman pusera kunu minisiri yɛrɛ ɲɛna ka taji k'olu la dɛ n k'o ma k'olu ma hɛrɛ ni minisiri y'a kɔ don an ka bidɔntigiw tɛna don an ka kɔkisɛriw tɛ don anw minnu bɛ ka taa an dayirimɛ ɲini an tɛ don n'o tɛ ɲɛ b'u jɔ cogo la cogo min nin de fɔra ko ka nin de kɛ maa si kana don station yɛrɛ koori in kɔnɔna na n'i nana n'i ye taji ta i bɛ se ka don cogo min ka bɔ minisiri ko a taara o de lajɛ a kɔni kɛra ka ɲɛ ale ɲɛna fala ye a de tora ten sa wa minnu sera yen sɔrɔ olu ko a ma to ten dɛ wa min ye sɔngɔko fana ye a y'a ɲini u fɛ fana u ka sɔngɔw k'olu bato jamana ɲɛmaaw fana ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan n'o ye k'a fɔ maa kana na ni bidɔn ye walima minɛn wɛrɛ ye k'a fɔ k'i bɛ taji k'a kɔnɔ k'u k'o fana sɛgɛsɛgɛ nka ni sɛbɛn bɛ maa min bolo ni yamaruyalen don u ka olu to yen dawudu ka taali senfɛ fala ye a ye ɲɛfɔli kɛ a ka ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka kɛ ni général Asimi o ka kuma fɔlenw ye a ko sa ko malidenw ka fo wulikajɔ ni cɛsiri ni timinanja ani muɲu o la maa minnu bɛ n'olu binna kɛnɛ n'o ye an ka sɔrɔdasiw ye tajita ko ni sɔrɔdasiw yɛrɛ ka wulikajɔ bɛɛ la ani chauffeur u ye tasibila kɛ u ye u ka fasoden ɲuman la minisiri y'a yira sa ko a b'a sinsin min ka fala ye o ye bɛɛ ka sariya bonya bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye bɛɛ ka kɛ finitigiw la batoba ye wa bɛɛ lajɛlen ka to sariya kɔfɛ maa si kana sɔn fiyewu i ka kɛ sababu ye min bɛna ni futinɛ ye esansi diyɔrɔw la dawudu ko fana ko min ye baara ye n'o ye sirabaw ye fana maaw kana siraw fana tigɛ sabula esansi tatɔ o kɔrɔ tɛ k'e ka taa sira tigɛ ko sabula e kan ka esansi ta fala ye min ye pɔnpiyew ye min ye ambulansiw ye maa teli minnu bɛ yen ani maa minnu kan ka t'u ka ciw la olu fana kan k'u ka baaraw kɛ ni e bɛ k'i ka esansi ta k'o kɔrɔ tɛ kana maaw ka siraw tigɛ ka olu kɛ ko polisiw k'u k'o baara fana kɛ a y'a ɲini wolomasiri taba bɛɛ lajɛlen fɛ sa bɛɛ k'i jija waleya minnu bɛ yen ni fɛɛrɛ minnu sigira sen kan u bɛ se ka labato cogo min minisiri ko sa ko min ye jamanadenw ye ko k'u fo wulikajɔ ni cɛsiri yaasa ka se ka nin waati gɛlɛman ninnu k'u a ko ni ala sɔnna ma fala ye ko ale polisi directeur min ye garde directeur ni sapeur pompier directeur n'a tɔw ye ka taa fara contrôleur principal de police Seydou Doumbouya kan ko u tɛna fama yɔrɔ ninnu ma fala ye u kun kan ka bɔ sɔgɔmada in na fana dɛ minisiri yan'ale cɛ polisi directeur ale fana tun ye zole da yɔrɔw la fala ye ka t'i ɲɛda kow kɛcogo kan k'a lajɛ baara ale bɛ ka kɛ cogo min ni ala sɔnna ma min ye polisi directeur ye ale fana ko k'a tɛna fama kɛnɛ kɔnɔ nka a ɲaaminen don sɔgɔmada in na dɛ polisiw taar'u senkari maaw senna shell badla la maaw ma se ka taji ta a ko maritaba bonyana ye kosɛbɛ wa min ka jugu fala ye n'o yɛrɛ ye kojuguba ye maa minnu bɛ na k'u bɛna taji ta fanga la fala ye u bɛ taa sɔrɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ yɔrɔ lakanani kama u t'olu yɛrɛ jate yɛrɛ u t'olu maa filɛ yɛrɛ hali dɔɔni jamana ale lakanako la fala ye min bɛ senna fan caman fɛ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min nka bi sɔgɔmada in na an ye kibaruya sɔrɔ ka bɔ kucalakaw fɛ yen u ka wasaden min bɛ yen n'o ye Abu Mayiga ye ale san 2 minɛli kɔfɛ ko a ye a yɛrɛ sɔrɔ fala ye min ye kule 24 maaw ye olu ye bataki min bila bɔlɔlɔ sira fɛ ani an yɛrɛ ɲinini min kɛ kucala kɔnɔna na maa kofɔlen a yirala sa k'a fɔ ko laadala a tun bɛ seli misiri min na kucalakaw fɛ o ye lafiyala ye lafiyala in o yɛrɛ ka surun a ka so la o de la a tun bɛ misiri seli ye nka kɔsa in na sa e ko a kuma ye misiri seli yɛrɛ jɔ wa a minɛna k'a to yɔrɔ min na o ye kɔkɔ misiri ye avril kalo tile 23 san 2023 fala ye u y'a ta cawu a tilalen fajiri seli la o la sa min ye yen misiri alimami ye
u tilalen seli la a ko ko kibaruya duman bɛ yen ko k'a da silamɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min y'u balimakɛ n'o ye Abdu Mayiga ye député don kucalakaw fɛ yen k'a y'a yɛrɛ sɔrɔ wa nin waati in na fala ye k'a bɛ Bamako yan ko hɛrɛ ni baden ko foyi ko o tɛ a la o la sa min ye nin kuma in ye ani nin laseni ye n'Ala sɔnna a ma an na tila ka segin ale ka sini ka kɛ ni an yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛliw n'an ka kibaruyaw olu sɔrɔliw ye fala ye ɲɔgɔndan min bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ ka don faso ka baara la fala ye n'a fɔ ma fonction publique ko ɲinan san ta o maa bɛ maa 824 de la minisiriso min bɛ baara ko kunna ale ni forobacaw olu ni u ka baarakɛyɔrɔ maaw bɛ se ka bɛn cogo min na kuma na a ye bataki dɔ bila a ka bɔlɔlɔ sira kan kununko juma octobre kalo tile 31 ko maa minnu bɛ sa n'olu b'a fɛ ka fonction publique concours kɛ n'a bɛ f'olu ma ko catégorie A B ani C fala ye maa minnu bɛ yen ni olu kan ka baara in ɲini sa a bɛ fɔ ma ko administration générale art culture min ye action sociale ye directeur des ressources humaines b'a la affaires étrangères b'a la agriculture génie rural eaux et forêts ka taa fara sɛnɛ kan planification élevage financier trésor impôt min ye service économique ye construction civile industrielle mine ka taa se informatique kan ale ni audiovisuel min ye chiffres ye fala ye ani farikolo ɲɛnajɛ ni tourisme santé ani statistique ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ a la fala ye maa mun b'a fɛ sa ka ye ni ɲɔgɔndan in na yaasa i ka se ka ta faso ka cakɛdaw la fala ye sɛbɛn i kan k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a daminɛ nin kalo in n'o ye novembre ye ale tile 10 ka taa se décembre tile 9 ma i bɛ taa bila centre national de concours la n'o ye fonction publique ta ye ko kanukɔrɔ o yɔrɔ la dabadani na dibidani na i bɛ se ka taa bila ye min ye ɲɔgɔndan in yɛrɛ ye sa ɲinan ta k'a fɔ san wɛrɛ ta sa kɛ ɲinan ta min bɛna kɛ san wɛrɛ a bɛ daminɛ janvier kalo tile 31 ka taa kun fori février kalo ale tile 15 ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka fala ye salon ko ɲɔgɔndan min kɛra n'o o ye maa ta ye u kun mago bɛ maa 773 la mɛ a yera k'a fɔ sa ko min ye maa 4,938 olu y'u kanbɔ o jɔyɔrɔ 773 in nɔfɛ nka maa mun sera ka jɔyɔrɔ sɔrɔ o kɛra maa 746 ye olu sera ka taa o la sa a yera k'a fɔ ko 100 sirada la musow tun kɛra 45 ye o ye yɛlɛmaba don olu ka ko la nka maa 11 bɛ fala ye olu kɛtɔ ka taa ɲɔgɔndan in kɛ o taara ni diplôme min ye k'a fɔ k'u ye kalan min kɛ o maa 11 kun ka diplôme man ɲi conférence de presse min kɛra a waati la sa n'o kɛra juillet kalo tile 5 san 2025 minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɔyɔrɔ kɔni na 27 o tun bɛ yen o ma di maa si ma min ye o jɔyɔrɔ k'o farala ɲinanta fana kan fala ko maa maa b'a fɛ sa ka se nin ko in na n'i bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan i bɛ se ka taa n'a ye centre de concours examen na centre national de concours la n'o ye fonction publique ta ye wa n'i bɛ région min na walima n'i bɛ marabolo min na i bɛ se ka taa n'a ye gouverneur fɛ yen ka t'i ka sɛbɛn d'a ye a nana Bamako yaasa olu ka se ka ye a ko la fala ye kununko an ko n ko sa kajolokaw fɛ yen kɔɔri ale ni sɛnɛ ko an ye ɲɛfɔli kɛ a la an balima minnu bɛ yen n'olu ye folona 24 maaw ye olu tun b'a ko lajɛ kɛnɛ kan lajɛ min kɛra alamisa tɛmɛnen u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ Kajolo mara kɔɔri sɛnɛnaw olu ka jɛkuluba min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma union secteur des coopératives de producteurs de coton olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛba la min ni ale kɛla kajolokaw fɛ yan nɔ ka bɛn alamusa don octobre kalo tile 30 ma kajolo foyer des jeunes ale kɔnɔna na nin lajɛrɛ in kɛnɛ kan kajolo mara kɔɔri sɛnɛnaw olu caman kun bɛ nin lajɛrɛ kɛnɛ kan a lajɛrɛ kun ye min ye o ye samiya ale bɛ ka se a banda la donc ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye samiya in kɔnɔna na kɔɔri sɛnɛ nasira la u ye gɛlɛya jumɛnw sɔrɔ yanni feerew olu waati cɛ ale n'u bɛ se k'u jigi da sɔrɔ modèle juma kan ɲina samiya ale bannen kɔfɛ maa caman olu ye kuma ta ka u fɛla fɔ kosɛbɛ nka u y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya caman u ye o de sɔrɔ ɲina samiya ale kɔnɔna na ka sanga u ka bolodaliw olu ma ani waati o cogo ma samiya in a kɛra samiya gɛlɛn ye dɔɔni sɛnɛkɛlaw bolo nin waa kɛra samiya gɛlɛn ye ka sababuya kɛ an ye samiya daminɛ cogoya min na vraiment a gɛlɛyara kɔɔrisɛnɛ caman bolo a fɔlɔ ye an ye samiya daminɛ o y'a sɔrɔ san tɛmɛlen kɔɔri wari yɛrɛ o ma sɔrɔ fɔlɔ donc o tun kɛra gɛlɛyaba ye
mais Kajolo an bɛ se ka foli lase Kajolo population bɛɛ lajɛlen de ma o tɛ kɔɔri sɛnɛnaw dɔrɔn ye bɛɛ sera ka hakili sɔrɔ k'a dɔn jamana ko de don maintenant ka kɔɔri kura da ka sɔrɔ u ma kɔrɔlen ka wari sɔrɔ donc o tɛ gɛlɛya fɔlɔ ye gɛlɛya filanan kɛra jumɛn ye o ye anw ka kɛfɛnw ye bɛɛ b'a dɔn nɔgɔ kow b'a la ani ka taa se bagakow ma kɛfɛnw fana ka ko gɛlɛyara an ye samiyɛ ta ka ban kɛfɛnw ma se ka labɔli kɛ wa mun fana sɔrɔla a caman bɛ yen a ma sɔrɔ a waati la donc o de kɛra a gɛlɛya belebele filanan ye gɛlɛya belebele sabanan kɛra jumɛn ye depuis mois de juillet an b'a fɔ ko kɛrɛkan fura ni tubabu ka minɛnw ko ko jasi o fana bɔra anw ka mara la an bɛ don min ko bi u nɔba yɛrɛ de kɛra anw ka sɔrɔ la kosɛbɛ parce que an ye tulo ci an bɛ se k'a fɔ an ma lamɛn mais a nana wolo mun na bi an bɛɛ ɲɛ b'a la tɛrɛn kan donc o ye gɛlɛya belebelew ye ka fara gɛlɛya misɛnnin tɔw kan an tɛna se ka da don nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ minɛn kɔnɔfɛn bɛ se ka jɛngɛ ka dɔ bɔ nka dɔ bɛ se ka to minɛn kɔnɔna na union maaw y'a jira k'a fɔ ko hali n'a y'a sɔrɔ olu ye gɛlɛya caman sɔrɔ o kɔni jigi dan b'a kan k'a fɔ u ɲɛ bɛ fɛn min na hali n'u ka bolodalen bɛɛ lajɛlen ma sabati n'u sera k'o kimɛ ɲinan samiya bɛ se ka dɔɔnin to u ye sɔrɔko nasira la. bon an bɛ don min na ko bi dɔɔnin bi sɔrɔ mais kɔɔri min bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'a bɛ sɛnɛkɛlaw nimisi wasa o de tɛna sɔrɔ parce que n'i y'a lajɛ an ka bolodali tɛ hectare 24 mais anw sera ka mun waleya o la o bɛnna hectare 23,670 ani 70 an y'o de waleya mais comptage capsulaire ye mun jira anw na sisan parce que yanni u ka kɛ a bɛ lajɛ foro minnu tiɲɛna minnu kilo 300 bi sɔrɔ foro minnu na olu bɛɛ de bɛ tigɛ ka bɔ a la o mun tigɛra ka bɔ a la o taara hectare 8,000 kɔ la donc n'i y'a lajɛ belebele de bɔra anw ka sɔrɔ la donc tɛ se ka jigi da k'a fɔ ko hakili bɛ min na k'o bɛna sɔrɔ mais o n'a ta bɛɛ fitinin min bi sɔrɔ o bɛ taa hectare tɔni ba 13 ɲɔgɔn na o ŋaniyasiw de kɛra n'ala y'anw dama an sera k'u ladon peut-être que u ma se ka fɔ anw na dɔɔnin. Nin lajɛren in kɛnɛ kan maa caman kɔni y'i ka gɛlɛyaw ani ka jɔrɔnanko fɔ ka sanga kɔɔri sɛnɛ ale yɛrɛ kɔni minɛ cogo ma ka welewelemada kɛ jamana ɲɛmaaw ye gɛlɛya minnu y'u sɔrɔ ɲinan samiya kɔnɔna na o t'a fɔ o n'a ɲɔgɔn gɛlɛyaw k'u sɔrɔ waati nataw la bawo min ye ka dɔn k'a fɔ kɔɔri sɛnɛli a n'a waati don a n'a kɛfɛnw don walasa i ka se k'a nafa bɔ a bɔ waati la ani i ka dɔn k'a fɔ k'a tɔnɔma bɔ o ye ɲɛfɔli kɛ ninnu de kan lajɛren in na caman kɔni sigila ni somɔgɔ sama ye a ko kɔnɔna na nka u jigi kɔni sigi bɛ k'a fɔ n'u sera ka kimɛliw kɛ u kɔni na se halisa ka samiya kumabɔ nka a tɛna se ka kɛ i b'a fɔ u kun y'a laɲini cogoya min na. an bɔra Kajolo an bɛ taa Dabiyakaw fɛ Fala ye i b'a dɔn k'a fɔ ko Dabiya min ye Fasambu Keyita ye ale de ye yen maire fana nɔrabila ye n'o ye gérant des affaires courantes chargé de gérer des affaires courantes ale de y'o ye a ye layidu ta ko min ye Dabiya ye sa ko a ka mairie kura ko u bɛna o sigi o baara de filɛ nin Fala ye baara in daminɛna utu kalo la layidu taara sa ko kalo 3 ko min ye baara ye k'a bɛ kun fori so bɔlen filɛ nin duguma nin ye pewu ko ni ala sɔnna a ma finition olu bɛna daminɛ nka i b'a dɔn k'a fɔ min bɛ senna minɛnw t'a bɔ ka minɛnw bɔ yan ka taa Bamakɔ bi Keɲeba bi a ka gɛlɛn sabula donitalaw taji t'u bolo nka o kɔni ko sa baara tɔ fɛn fɛn bɛ yen n'o ye larawulili ye o kɔni bɛɛ lajɛlen banna min ye Fasambu Keyita an b'a fana fo a n'a ka Dabiyakaw bɛɛ lajɛlen an bɛ taa o hukumu kelen kɔnɔna Fala ye min ye Faleya ye Faleya maire min bɛ yen bi n'o fana ye chargé de gérer des affaires courantes Alhaji Keyita ale fana ye baro sigi kɛ sa u ka san wɛrɛ musaka kan musaka in a kan ka kɛ cogo di baara kan ka kɛ cogo di Alhaji Keyita ye maa minnu wele u ye mun ni mun fɔ ko in ɲɛmaaya tun bɛ a yɛrɛ bolo an ka jɛ an ka taa min ye Faleyakaw fɛ yen an ka taa o jaw olu lajɛ. A filɛbaga bɛɛ lajɛlen aw bɛɛ lajɛlen n'aw ka wagati ni alamisadonya in na octobre kalo tile 30 san 2025 Faleya mairie lakaw ka sanga ni u ka sankura nata baaraw ye n'o bɛ tali kɛ baara minnu kan ka kɛ nafolo minnu kan ka ɲini dépense minnu kan ka kɛ o hukumu kɔnɔna la Faleya mairie ɲɛmaa ni o bɛ tali kɛ Alhaji Keyita la
ko walasa bɛɛ k'i da don i kunkanko kuma la ale ye wele bila faleya kominaka bɛɛ lajɛlen ma walasa nin gafe in baara bɛɛ bɛ se k'i da don o kuma la cogo min na o hukumu kɔnɔna la maa caman kun bɛ nin kɛnɛ in kan o dɔ bɛ tali kɛ dugutigilakaw jeunessiw ani maaba caman wɛrɛ minnu bɔra faleya komini fantan 4 bɛɛ la walasa ka se ka na nin baara in ɲɛnamaya maa minnu kun b'an bolo nin kɛnɛ in kan o bɛ tali kɛ Sumayila Kone fo ka taa se Mohamed Keita alias Mo le Sauveur ma olu ye ja minnu ta an ka jɛ k'olu filɛ walisa bɛɛ lajɛlen da ka don i yɛrɛ kungo ko la bawo komini ka ko komini ka hɛrɛ komini ka sɔrɔ komini ka musaka o ye bɛɛ lajɛlen kungo ye o de la an ka mairie ɲɛmɔgɔw y'a aw jate ka bɛɛ kelen-kelen jate ko aw bɛɛ kelen-kelen jɔyɔrɔ ka bon komini ka ɲɛtaa la o de la wele sera aw bɛɛ kelen-kelen ma bi ko aw ka se yan o cogo la baara taabolo filɛ nin programme filɛ jama sigilen kɔfɛ an bɛna kuma di an ka dugutigi ma min ye faleya dugutigi ye walama a nɔnabila o bɛna jama bisimila o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna kuma di an ka maire nɔnabila n'o ye chargé d'expédier des affaires courantes ye an bɛna kuma di ale ma ale bɛna a ka laseli kɛ ale ka laseli tɛmɛnen kɔfɛ kuma bɛna di an ka sous-préfet ma ale bɛna kuma dayɛlɛ walasa ka baaraw daminɛ. N ka foli bɛ les chargés des affaires courantes de la commune de Faleya n ka foli b'a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen an ka sous-préfet n ka foli b'a ye dugutigi fɛn fɛn n'a y'i sen ta ka se kɛnɛ in kan ou bien u ka représentant an ka foli b'u ye o ni ce u ka déplacement na an balakaw an ka foli b'u ye sifinakaw an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn y'i sen ta ka bɔ yɔrɔ jan ka na média mɔgɔw an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye aw bɔra bara aw nana aw bara aw ɲuman bɔra aw bara ka se fale ala k'aw ɲuman lasegin ala ka tile nɔgɔya an nana baara min fɛnɛ kama o ye ala di yama ala ka baara nɔgɔya minnu nana ka lamɛnni kɛ ka se ka faamuyali kɛ u ɲuman nana ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman segin a ka so k'a sɔrɔ basima foyi basima mɔgɔ si sɔrɔ o ye belebele ye donc an ka foli bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye n'o ye président Asimi Goyita ye an ka foli bɛ an ka premier ministre Salon Tura parce que an bɛ baara o baara la bi olu de ye danaya ta k'a da aw ma walasa an ka se ka komini kunkɔrɔta an ka se ka degun ta ka bɔ population ma an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn fɛn y'a sen ta ka na nin kɛnɛ in kan an bɛ bɛɛ fo dan tɛ foli min donc comme a fɔra cogo min na a tɔgɔ programme na sebaga fɛ donc bi aw wele k'u tɛ dɔwɛrɛ ye an ka débat bɛ taa i n'a fɔ sɔrɔ cogoya c'est-à-dire sɔrɔ ani musaka de kan sɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo di an kana mun de kɛ walasa sɔrɔ ka se ka kɛ an bɛna kuma o kan ni sɔrɔ fɛnɛ kɛra a population ka laɲini ye mun de aw bɛ fɛ an ka mun de kɛ an ka commune kɔnɔ commune fana a bɛna se ka yiriwa cogo di donc an bɛna kuma nin ninnu de kan bakuruba la c'est-à-dire sɔrɔ cogoya ani a tɔgɔ musaka cogoya a bɛ fɔ o de ma tubabukan na ko orientation budgétaire donc n'o ye san kura ye parce que san 2025 o kɔni o bɛ ɲini ka kun cɛ donc an bɛna projeté vers l'année 2026 année 2026 min bɛna daminɛ donc an bɛna o ɲɛbila baaraw de la an ka commune sɔrɔ gafe n'o ye recette ani dépense ye quoi donc an bɛna da don o la bi donc c'est pourquoi an ye wele bila population bɛɛ ma dugutigi fana commune 21 dugutigi a n'a jeunesse a n'a société civile ani commune kɔnɔden bɛɛ lajɛlen population l'ensemble de la population bɛɛ ka se ka na an ka hakili jagabɔ an ka faleya commune bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛna débat nin animé n'o ye CEDAL ni régisseur ye k'a fɔ o bisimila sani baara ka daminɛ n'o bɔra yen an bɛ se anw sigikun yɛrɛ ma sariya de ko ni san kura ka se mairie mɔgɔw ka dugutigiw ni dugudenw wele ka na baara minnu bɛna boloda san kura kɔnɔ k'o ɲɛfɔ dugudenw ɲɛna o hukumu kɔnɔna la maire kɔni y'a laɲini n'o ye du 30 octobre ye ko faleya ta ka kɛ an bɛ dugawu kɛ an ɲuman sigila hɛrɛ la cogo min na ala k'an ɲuman wuli hɛrɛ la code de collectivité waati 25 ko ni baara fɛn bɛ kɛ commune kɔnɔ a kan ka kɛ mairie ka yamaruya kɔnɔ
hali ni gouvernement yɛrɛ bɛna baara kɛ commune kɔnɔ a ɲamara bɛ ɲini mairie de fɛ mairie bɛ jɛn n'a ye k'a fɔ nin baara bɛ se ka kɛ anw fɛ yan pour que a ka baara ka se ka kɛ. dugutigi ka representant ka bisimilaliw kɔfɛ fɔɔ ka taa se maire ka nɔrablan ale ka kumaw ani préfet ka kumaw kan mairie secrétaire général n'o bɛ tali kɛ Sanbali Sisogo ma ale ye pereperelatigɛli kɛ sigi kun kan n'an ko ma ko budget primitif ale ye kuma minnu fɔ an ka jɛ k'olu lamɛn. N da sera mun ma n da ma se mun ma n ka foli bɛ bɛɛ ye aw wolokun an kan ka baara min ko bi tubabukan na an b'a fɔ ma consultation villageoise du débat public sur le projet de budget primitif 2026 de la commune rurale de Fadea. Baara in tɛ se ka dogo aw la parce que aw sen bɛ baara in na raison pour laquelle an b'a bɛɛ de fɔ aw ye n'a aw bɔra yan aw fana ka se ka commune gafe k'a fɔ mɔgɔ ye a ɲɛ bɛ ninnu ma libellé o de ye an ka sɔrɔ n'an ka musakaw ye an ka sɔrɔ n'an ka musakaw an bɛ mun minɛ nisɔngɔ bɛ o la ani an bɛ dépense mun kɛ n'o ye sara ninnu ye an ma s'olu ma a bɛ n'a bɛɛ ye gafe kɔnɔ aw wele kun ye k'a fɔ ko an ye musaka mun don yan yɔrɔ la k'a tɛ se ka yɛlɛma a bɛ yɛlɛma dɛ parce que n'i bɛna baara kɛ f'i ni hakilina dɔ de ka na k'a yira mɔgɔw la n'i ye hakilina yira mɔgɔw la donc n'u u fana ye hakilina wɛrɛ d'i ma ni baara bɛ se ka kɛ n'a ye an bɛ baara kɛ n'a ye musaka in bɛ se ka yɛlɛma raison pour laquelle tubabukan na an ko ko budget proposé. nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu tun bɛ nin kɛnɛ in kan ni o bɛ tali kɛ Faleya commune denw kan maa caman y'i hakilina di sankura nata baaraw kan ani Faleya ka ɲɛtaga baaraw kan an ka jɛ k'olu lamɛn. yɔrɔ min a bɛ misi yɔrɔ de don ba kɔfɛ fulaw ka misiw bɛ tigɛ ka an tiɲa toujours bɛn taxi bɛ sɔrɔ sugu di an dun siniwa t'an bolo fɔlɔ foyi tɛ yirimalo fɔlɔ an bɛ taxi sɔrɔ sugu di a sɔrɔ ɲa tɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ sila ka sɔrɔ an fana ma sila ka sɔrɔ an fana na sila tɛ yen pewu pewu walayi ni sira sama in na i yɛrɛ b'a fɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ mairie commandant Faleya dugutigi an bɛɛ balima dɔn an ka ɲɔgɔn dɛmɛ misiw bɛ ba tigɛ ka tiɲari k'an fɛ trop trop bon n'an ko frontière dun bon n'i ko i t'a minɛ ne bɛ n t'a minɛ ni jamana wɛrɛ misi nana fo misi 100 ɲɔgɔn o b'i ka foro tiɲa o bɛ sogo di an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ko caman na o de don dɛ wa salam Keta Keta bukan kosɛbɛ nana gɛlɛya sabanan fana ye min ye an b'a fɛ cabinet de soins mun bɛ dugumala la olu bɛ ka ka baara kɛ an bolo kosɛbɛ ni dun y'a mɛn ko CESCOM a tɛ ɲa CESCOM fréquentation a tɛ ɲa jamako kɔ donc il faut que cabinet de soins mun bɛ dugumala la solution ka sɔrɔ olu la pour que an ka se ka solution idoine dɔ sɔrɔ en termes de ça pour que an ka CESCOM bɛ se ka fréquenter kosɛbɛ ka faamuyali kɛ population ye cogo min na la voilà o ye tun ye ne ka ɲininkali ba ye. Ne tɔgɔ ye Sita Kulibali ne ye infirmière Faleya docteur Dembele bɔra ka kuma min fɔ sisan ne bɛ se ka dɔɔni fara a kan i n'a fɔ par rapport au l'ambulance an bɛ bɔ an bɛ taga tournée na an taga banabagatɔ nɔfɛ an bɛ degun dɔɔni sɔrɔ a la n'an bɛ se ka jɛ an ka maire dɛmɛ. kuma min bɛ ne fɛ n b'aw fɔ kosɛbɛ n b'aw jalaki kosɛbɛ aw n'ale ɲana an bolo fɔlɔfɔlɔ l'école tun bɛɛ dayɛlɛ la fɔlɔfɔlɔ l'école tun tɛ bɛɛ sukura sisan ale nana sisan k'a b'a dayɛlɛ a dayɛlɛ la ne yɛrɛ ka yɔrɔ semaine fila école karamɔgɔ bɛ yen a b'a kan ne ni ale de nana ɲɔgɔn fɛ sisan a bɛ yan a bɔra Jalakɔtɔ sisan a bɛ tɛmɛ ka taga aw fɛ n bɛ n ka moto de d'a ma ka taga
ne be saagi senna mais wote problème o be ñogon deme même ba kono aw be deme mais cali jora ka ban few l'école ba gan bi woro ani woro la deme seni membe o ba ka semaine fula be kalan ko l'école be ani ade na ñogon few be wala jaru tela koto mo lona allié aw ni ci am baraji am forola ka kontaan ni ala yake akera ake chogola amba dong amma am fili sisan aw ba andeme o ka de o ka barake ka baranya mbode nofe sira ko ni bi mobili be ko tilaya tilanyani amatane o sira ko juguye kuma men defe wode do be haketo sallallahu muhammad. Merci. Ka bɛɛ lajɛlen fɔ fɛn fɛn nana kɛnɛ in kan bi jama bɛ hakɛ don ne ka foli bɛ caya dɔɔni sabula ni mɔgɔ ye waliɲuman kɛ i kan ka dɔn a ye an ka dugutigi ka représentant kumana o t'a bali dugutigi wɛrɛ ni kuma b'a bolo a bɛ kuma ne yɛrɛ bɛ kuma en tant que la jeunesse de Fulawa comme représentant ne tɔgɔ ye Samba Seck de mais o t'a bali ni kuma wɛrɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo ou bien ni ɲininkali wɛrɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛ min bolo min ɲɛsilen bɛ bi fotaw ma a bɛ se ka ɲininkali kɛ o tɛ baasi ye an fɛ Fulawa jeunesse fɛn fɛn fɔra yan n'o ye sɔrɔ ta fanfɛ ani n'a sɔrɔ la musalaka bɛ se ka kɛ cogo di nous on contribue à la proposition. Ne tɔgɔ Sala Susogo ka bɔ Siribaya n ka foli bɛ jama bɛɛ lajɛlen question fila de bɛ ne bolo ka a poser an ka ɲɛmɔgɔw kunna question fɔlɔ o ye jumɛn ye bagan ma tiɲɛni ta fanfɛla ko ni bagan yɛrɛ tiɲɛni kɛ waati nataw la k'u bɛna yɔrɔ dilan pour que baganw ka bila ni bagan min ye tiɲɛni kɛ ka bila mairie ka bolo kan ko bagantigi dɔ ma se bon sisan ni bagantigi ni sara binna kan wari min bɛ sara a ye mun ka foro tiɲɛ wari bɛ sara o de ye wa a bɛ sara mairie de ye o ye question fɔlɔ ye question filanan sojɔko ta fanfɛla la ko ni mun bɛna sojɔ i n'a fɔ dugubaw kɔnɔ a bɛ kɛ cogo min na ribanisi mɔgɔw i bɛ taa i b'i sara o la ko mairie mɔgɔw fana sara bɛ k'o la. U ye taxi dɔ fɔ ka daminɛ hakɛ dɔ ka se hakɛ dɔ la mais est-ce que o fɛnɛ na olu fɛnɛ bɛ yala ka taa duguw la ka taa ko ɲɛɲini ou bien obligatoirement an minnu bɛ so jɔ anw de bɛ wuli ka na mairie mɔgɔw fɛ o question fila tun bɛ ne bolo k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw kunna n'o bɔra yen an ka cɛkɔrɔba Segu Keyita kɔnɔ a da sera kuma dɔ ma n tɛ ka segin a kan mais hakilina fɛnɛ bɛ ne la ka fara an ka ɲɛmɔgɔw kuma kan n'o ye caractère taxi ye bibi na Kɛnɛba mara in na bɛɛ b'a dɔn Mali bɛɛ dɔ bɛ ka fara sanu prix kan bon population mɔgɔw de filɛ nin ye an bɛɛ bɛ ka fɔ mairie ka baara kɛ mairie ka baara kɛ wa n'u tɛ ka baara kɛ ale kunna wari la bɛɛ ka baara kɛ taxiw de la est ce que an ka ɲɛmɔgɔw u t'a lajɛ u ka dɔ fara caractère taxi kan wa u tun bɛ ka mun minɛ mɔgɔw la kɔrɔlen o b'a fɔ dɔ ka fara o kan o ye n ka laɲini sabanan ye a kɛ to ka kuma la. Nin consultation villageoise min ni o kunna bɛnna faliya mirirakaw fɛ o kɛra sababu ye min ni faliya commune denw n'u bɛɛ sera k'u ka hakilinaw fɔ degun minnu ni laɲini minnu b'u fɛ k'o da jama kulo kan. Maa caman kɔni olu ka laɲiniw olu tagara bɛn ani keleya sira fɛ fo ka taa se faliya ka ɲɛtaga yɛrɛ o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. Mairie Segal ni o ye Sanbali Koli Sisogo ye ale kɔni ye jaabi caman fana di nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen na walasa mɔgɔw bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ nin ko ninnu na cogo min na. Sumayila Kone ale y'a ka micro tengu monsieur le maire la an ka jɛ k'o lamɛn. Bon bi alhamdulilayi ani bɛ kuma ɲɔgɔn dalajɛ kan an bɛ foli bila an ka ɲɛmɔgɔw la fɔlɔ n'o ye an bɛ an ka président de la république n'o ye président Assimi Goïta le général d'armée le président Assimi Goïta an b'ale fo an bɛ an ka premier ministre fo le général de division Abdoulaye Maïga n'a ye an ka premier ministre ye ani ministre de l'administration territoriale n'i y'a ye an bɛ baara o baara la bi an bɛ ka baara o baara kɛ bi an bɛ ka taa ni olu ba kun tilenna de donc ni jamana yɛrɛ y'a ka danaya ta k'a d'an kan k'an bila nin jɔyɔrɔ la donc an bɛ o baara hukumu kɔnɔna la donc n'o folikan bɔra yen nɔ donc
bi an ka bi dala ɲɔgɔn c'est-à-dire ɲɔgɔn ye sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye an ye wele bila falen population cɛ ani muso denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba ma ka taa sifinnakaw société civile an ka alimamiw n'an ka dugu 21 a dugutigi bɛɛ lajɛlen ma walasa u ka na an y'u wele consultation villageoise n'a bɛ wele ko consultation villageoise ka taa n'o ye c'est-à-dire an ka sankura nafolo gafe baara ye donc n'o ye bilise primitif ye quoi donc o baara o ɲɛbila baaraw an k'u ye population wele o de la bi ka na walasa an ka se k'an hakili jagabɔ an ka se ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya ka se k'an hakili jagabɔ a kan bon depuis que je suis là ka population wele ka na ko ka na débat public kɛ ka kuma commune nafolo ko gafe kan n'o ye bilise primitif ye ne kɔni depuis que je suis là c'est la première fois ni a n'a kɛra fɔlɔ nin y'a siɲɛ non sigi na ye nimisi wasa bari sɔrɔ parce que ne yɛrɛ ma sigi n'a ye k'a fɔ parce que c'est une première k'a fɔ ko a bɛna population wele ka na bon an ka bilise primitif baaraw de bɛna kɛ i n'a fɔ sɔrɔ ani musaka a ye na an ka sigi an ka kuma kan sɔrɔ bɛna na se ka kɛ cogo di musaka fana ni sɔrɔ kɛra musaka dépense minnu kan ka kɛ n'o ye sɔrɔ ani musaka ye donc a bɛ kɛ cogo jumɛn na bɛɛ k'a ka hakilinata di nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye mais population welela aw yɛrɛ y'a ye cogo min na personne ne yɛrɛ c'est indifférent population bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ dugutigiw bɛɛ tun bɛ yan nɔ bɛɛ jama bɔra c'est à dire fala commune dugu 14 bɛɛ fɛ ka na yɔrɔ fa vraiment a nisɔndiya b'an na ne nisɔndiyara dante nisɔndiya mun na voilà effectivement an ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan an ye proposition de kɛ an nana ni proposition ye devant la population k'a yira u la donc an ye baara minnu kɛ o ye nin ye an bɛ fɛ sɔrɔ sira fɛ ni volet la ni sɔrɔ ka ɲini ni volet la ni volet fana na an bɛ nin sɔrɔ ɲini i n'a fɔ o n'a ɲɔgɔnnaw taxiw ka fara impôt kan an bɛ fɛ ni ne ka ɲini donc ni nin ɲinina an bɛ fɛ an bɛ nin hakɛ fɛ nin yɔrɔ la donc n'a sɔrɔ la donc maintenant musaka minnu fana kan ka kɛ an ye musakaw fana fɔ maintenant au delà de ça investissement minnu fana kan ka kɛ commune kɔnɔ donc an ye ɲɛfɔli k'o la bakuruba la aw yɛrɛ fana y'a ye cogo min na population fana an y'a ka dusu ma c'est à dire degun min fana bɛ population fana kan o fana débat kɔnɔna la les gens ont contribué bɛɛ y'a ka hakilinata di an bɛ fɛ a ka kɛ nin cogo la de an bɛ fɛ a ka kɛ nin cogo la an bɛ fɛ a ka kɛ nin cogo la de donc i b'a ye wa bon a bɛ taa à peu près 700 ani a kun fɛ donc comme a tɔgɔ Segali y'a fɔ cogo min na ale de tun bɛ ka lase kɛ a sekolen donc a taara i n'a fɔ a bɛ i n'a fɔ 700 a n'a kun fɛ an kɛlen ka o de prévoir pour l'année 2026 ni ala y'a kɛ an y'o bɛɛ sɔrɔ n'a la an fana baarababaw de bolo dalen b'an bolo an ka commune kɔnɔ walasa ka an fana ka se ka commune an ka commune denw an fana ka se ka degun wuli ka bɔ an ka commune kɔnɔ parce que ni an ka commune ta k'a lajɛ sisan sur le plan sanitaire ça ne va pas sur le plan éducatif ça ne va pas n'i y'a ta k'a lajɛ commune sisan infrastructure sanitaire bɛɛ auparavant tout était à terre quoi donc an bɛna se ka infrastructure sanitaire jɔ comme an y'a fɔ débat kɔnɔ cogo min na vraiment an y'a dɔn an ka ɲina san kura min bɛna jɔ n'o ye année 2026 ye an y'a prévoir ka CESCOM dɔ jɔ Kɔlɔya o n'a ɲɔgɔnnaw kan walasa population ka se ka soin sɔrɔ population ka se ka kalan sɔrɔ population ka se ka c'est à dire kɛnɛya kalan fɛn bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ yen nɔ a fɔ ko mairie fanga bɛ se k'a kɛ walasa an ka se ka nin bɛɛ kɛ an ka population ye kalanko b'o la kalansow la infrastructure caman de tiɲɛnen don donc pour qu'est-ce qu'il faut faire donc ni wari ma sɔrɔ olu tɛ se ka kɛ o. Ni lajɛrɛ min kɛra bi ni o bɛ tali kɛ débat public kan ni a hakilina ɲuman bɔra faleya miirilakaw fɛ o b'a yira k'a fɔ ko u hakilina dɔ ye faleya ɲɛtaga ye. An hakili la mɔgɔ caman ye faamuyali sɔrɔ nin baara ninnu na an bɛ dugawu kɛ ala ka ni ɲɔgɔnna ŋaniya ɲumanw caya ala ka faleya ka ɲɛtaa sabati. Ayiwa faleya min ye chargé de gérer courante Alhaji Keyita k'a fɔ faleya mairie n'o ye Samali n'a ka maaw ye secrétaire général sa ni faleya dugukɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'u fo Filadugukaw k'olu fana fɔ k'u waleɲuman dɔn commune ale ye dugu 21 de ye fala ye ni kɔni bɛ nɛɛma ko da ye faleyakaw olu ta ye kɔkan kibaruya 2 bɛ an bolo a fɔlɔ o ye Nizeriya ye Nizeriya ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye min ye Bamacigijɛkulu bɛ Iyada Agali tɔgɔ la u ka taa gosili kɛ olu fɛ fala ye kununko suro sa Nizeriya kɔni ni Benin dancɛ la min ye sini min ye k'a ye gosili kɛ ni ala sɔnna a ma sini an n'an da don o la Sahara Occidental min ye Conseil de sécurité des Nations Unies ye ale ko sa ko Maroc tun ye fɛɛrɛ min sigi ka min ye nin yɔrɔ in to a nagakɔrɔ ka se k'a ka jamanaya baara kɛ ko ka tɛmɛ n'o ye
Roi Mohamed VI a ko la sa ko a balimakɛ a terikɛ ani a jɛɲɔgɔnkɛ n'o o ye président Abdelmajid Tebboune ye k'a b'a ɲini a fɛ sa u ka jɛ tilennenya danaya ni laadiriya la min ye Algérie ni Maroc ye u k'u bolo di ɲɔgɔn ma gɛlɛya min bɛ yen u ka se k'o ban pewu ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen ka danaya kɔnɔna na sigiɲɔgɔnya ɲuman bɛ min ɲini u fɛ u ka se ka o kɛ fala ye kunungo conseil de sécurité ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Sahara ye n'o ye Sahara occidental ye i b'a dɔn k'a fɔ ko Algérie kɔni ale ni Maroc bɛ kɛlɛ la nin yɔrɔ in nɔfɛ a mɛnna Nations Unies y'a yira sa ko a ka kɛ Algérie nagakɔrɔfɛn ye jamana minnu bɛ n'olu bolo kɔrɔta n'olu ko k'olu jɛra ni a ye Nations Unies ta a ka di Maroc ma fala ye États-Unis b'o la France b'o la Royaume-Uni b'o la min ye Corée du Sud o b'o la Danemark Slovénie Grèce ale ni Sierra Leone ka taa fara Somalie ninnu ni Panama olu bɛɛ lajɛlen bɛ o la jamana minnu bɛ n'olu yɛrɛ minɛ n'u ma sɔn ka u bolo kɔrɔta fala ye Irisi b'o la Chine b'o la ale ni Pakistan maa minnu bɛ yen sa n'o ye Algérikaw yɛrɛ ye u mana min ye kalata in ale yɛrɛ kɛyɔrɔ la maa si tɛ yen min taara waleya in ale juguya la Algérie tun ye wulikajɔ ni cɛsiri sugu bɛɛ kɛ sa yaasa min ye diɲɛseleke naani tɔn ye sa ale kana se ka nin sɛbɛn in ta n'o ye nin résolution in ye nin min talen filɛ nin sa o ye yɛlɛmaba don ko la sabula o b'a yira sa k'a fɔ ko Marocains olu tun ye laɲini min kɛ a mɛnna diɲɛseleke naani fɛ k'a fɔ ko ka nin sɛbɛn in sigi sen kan yaasa baaraw bɛ se ka kɛ o bɛ se ka lasago cogo min na sɛbɛn min yɛrɛ filɛ nin sa ko yɛlɛma yɛrɛ ma don a la Algérie tun ye wulikajɔ kɛ yɛlɛma ka se ka don a la yɛlɛma ma don a la ko ni ye yɛlɛma min donn'a la ko fo n'a kɛra tɔgɔw sɛbɛncogo ani kow fɔcogo ye ka kɛ ni u ka kan ye n'o tɛ min ye diɲɛseleke naani kɔni tɔnjɛkulu ye a y'a yira sa ko Sahara kɔni n'o ye Sahara occidental ye bi fala ye ko Maroc ko o ka ko dɔ bi o ka ko dɔ sini jɛkulu bɛɛ lajɛlen bolokɔrɔta o de kɛra ka se ka nin ta yen ni nin bila yen dɔn nin ko in na sabula a ko kɔni a kun mɛnna sen na kosɛbɛ min ye Algérie ni Maroc yalama nin bɛna kɛ sababu ɲuman ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na wa don nataw olu dɔrɔn de b'o yira sabula farikolo ɲɛnajɛ fana sira fɛ fala ye Algérie taatɔ Maroc a kuma bɛ ka caya dɛ a kuma bɛ ka caya kosɛbɛ b'a dɔn ka fɔ hali FIFA ɲɛmɔgɔw y'u sen don a ko la an bɛ dugawu kɛ sa min ye Coupe d'Afrique nata in ye u ka se ka ye sabula u bɛ se ndolanci la nin bɛ dan sigi tilegan in na kibaruya la kibaruya min dira aw ma e yɛrɛ fɛ ani ne ni Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 18 an nana ɲɔgɔn sɔrɔ a kibaruya wɛrɛw k'olu da maaw tulo kan min ni nin si tɛ kelen ye Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sababu ɲuman k'an ye min ye jamana ye Ala k'a basigi Ala k'a kolo suma ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ